Bi ye araba ye, desanburukalo tile 24 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, kunu tarata desanburukalo tile 23 san 2025, sommet de l'AES ale baaraw dayɛlɛla an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goyita, fo ka taa se Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ ma capitaine Ibrahim Traoré, ale ni Niger jamana ɲɛmɔgɔ général Abdramane Tiani. U bɔla ka baara caman koloba kari kunu tarata min bɛ tali kɛ AES ale teleso la. U bɔla ka ale baaraw koloba kari. AES teleso ale ɲɛmaa Salifu Sanogo, ale bɔla ka u ka émission kun fɔlɔ ko o kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ saba ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ. O tɛmɛnen, u tilala ka u kunda fɛn min ye AES ale banki kan ka taa o baaraw fɛnɛ koloba kari. O tɛmɛnen, fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamana ɲɛmɔgɔ saba ninnu ye, u bɔla ka u kunda CCB kan ka taa hakilina falenw kɛ, ka discours yɛrɛ kɔni kɛ. Fɛn min yɛrɛ kɔni, o tɛmɛnen kɔ, u tilala tuguni ka u kunda kuluba kan. An ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goyita, ale bɔra ka ni jamana ɲɛmɔgɔ fila ninnu ko olu bisimila kuluba palais kɔnɔna na, ka u yɛrɛ kɔni décorer, min bɛ tali kɛ Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ la capitaine Ibrahim Traoré, fo ka taa se Niger ale jamana ɲɛmɔgɔ ma général Abdramane Tiani. A yirala k'a fɔ fɛn min ye Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ ye, ale yɛrɛ kɔni sugantila k'a kɛ AES ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye. Ka sanga ni an ka lakana tigilamaw ka kunnafoniya kɔnɔna ye, état major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn. A yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka vecteur aérien, o bɔla ka wulikajɔ sigi sen kan Ɲoro ale marabolo kɔnɔna na, fo ka taa se Buguni ale ni Bamakɔ o furancɛ la. A yirala k'a fɔ tɛnɛndon desanburukalo tile 22 san 2025, fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka vecteur aérien, o bɔla ka dandege kɛ binkanni wale tigilamaw ka base dɔ la min ni ale bɛ Ɲorokaw olu fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲoro ale yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Gajaba Jala. A yirala k'a fɔ ko u bɔla ka dandege kɛ binkanni wale tigilamaw ka base dɔ la yen nɔ, fo ka taa se Ɲoro du Sahel ale tilebinyanfan ma, ani u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Guruyɛlɛ Jiji. A yirala k'a fɔ lakana tigilamaw ka vecteur aérien, o bɔla ka dadege kɛ binkanni wale tigilamaw ka base dɔ la ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na. État major général des armées, a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga n'u ka wulikajɔ ye. Kunu tarata desanburukalo tile 23 san 2025 kɔnɔna na, ONEF ma olu ka session ordinaire du conseil d'administration, ni o y'u ka sigikafɔ 19nan, a yirala k'a fɔ o baaraw waleyala. Walasa ka faamuyali caman sɔrɔ, fɛn min ye ONEF ale ɲɛmaa ye, Abubakar Jalo, an ka jɛ an ka ale lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon, wulada la lajɛ tɛ dɔwɛrɛ ye, komi a b'a kalama, san banna, an y'a an ka administrateurs fara ɲɔgɔn kan pour que ka an ye baara minnu kɛ san 2025 kɔnɔ, k'o jaabiw yira u la. En même temps, baara minnu kan ka boloda san nata kɔnɔ 2026, k'o fana baaraw yira u la pour que u bɛ se ka yamaruya d'an ma, an bɛ se k'o baara ninnu kɛ cogo min na. Donc o de ye bi lajɛ kunba ye quoi. Oui, san 20, san 2026 kɔnɔna na, an kɛlen bɛ ka ɲinini dɔw boloda. O ɲinini ninnu, komi n y'a f'i ye cogo min na, toujours an ka baara b'o de kan, ɲinini jateminɛ pour que baarako bɛ se ka ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ cogo min na. Donc o dɔ ye, an bɛ gafe dɔ bɔ min bɛ an permettre ka baara yɛrɛ situation fɔ jamana kɔnɔ. Donc a b'an a b'an permettre ka jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ baara la, mɔgɔ minnu tɛ baara la, kun jumɛn b'a to u tɛ baara la, u bɛ baara la, n'u bɛ baara la, u bɛ baara la domaine minnu kɔnɔ, k'olu bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'o yira jamana ɲɛmɔgɔw la pour que olu fana bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ, fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye ka baarako nɔgɔya jamana kɔnɔ. Bon, an kɔni ka jateminɛ la, pour que an ka se ka baara ninnu bɛɛ kɛ, an ka musakaw bɛ t'u jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 500 la, parce que o kɔnɔna na fana, i b'a fɔ ONEF ka direction fana jɔli b'o o la quoi. Voilà, parce que an kan ka direction kura jɔ, donc o baaraw bɛ sen na fana. An bɛ taa Banabakaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ a bɛ kalo kelen ɲɔgɔn kɔ bɔ sa, fɛn min yɛrɛ kɔni ji ale ni kuran, o yɛrɛ kɔni sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ Banaba ale marabolo kɔnɔna na. U tilala tun k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Orange maaw ka réseau ye, ko o fɛnɛ tɛ ka sɔn u ka marabolo kɔnɔna na. O hukumu de la, fɛn min ye Banaba marabolo maaw ye, u kɔni b'a la ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila autorité ma walasa fɛɛrɛ teliman o bɛ se ka sɔrɔ nin na cogoya min na. Ka Ka sanga ni Nowɛli hukumu kɔnɔna ye, sini alamisa desanburu kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na, o bɛ bɛn kerecɛnw olu ka seli ma. O hukumu de kɔnɔna la, an bɛ taa Yorosokaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, fɛn min ye Yoroso ale atelier ye, finikalayɔrɔ, fo ka taa se u ka salon ma, olu kɔni b'a la ka o sɔngɔ don kosɛbɛ. Fɛn min ye kalandenw ye, olu fana caman b'a la ka segin ka na u dagayɔrɔ la walasa u bɛ se ka na seli ka ale la ɲɛnamaya u ka denbaya la cogoya min na. Maa minnu ni olu yɛrɛ fana dagayɔrɔ bɛnnen don kɔkan yɔrɔ ma, olu yɛrɛ kɔni caman fana b'a la ka segin ka na Yorosokaw olu fɛ yen nɔ walasa u bɛ na u ka seli kɛ cogoya min na. Halisa an bɛ to Nowɛli ale hukumu kɔnɔna na, ka sanga ni seko ni dɔnko kunkanko ye. An ka seko ni dɔnko tigilamaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Virginie Danbɛlɛ, ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka don kɔfɔ, ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ɲɛnajɛba ko o yɛrɛ kɔni boloda ka bɛn sini alamisa ma, desanburu kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na, ka ɲɛsin sifinna ka denmisɛnw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala lajarabi ye maa minnu sɔrɔ ni olu bɔla u dagayɔrɔw la ka na bɛn an ka faaba kɔnɔna ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sabalibugu kuranin na. A yirala k'a fɔ ale kɔni bɔlen don ka ɲɛnajɛba ko o labɛn ka ɲɛsin nin sifinna ka denmisɛn ninnu ma walasa ka olu ɲɛji cɛ, ka yɛlɛda ka o di u ma. U ka nin ɲɛnajɛ ale yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma donnen don Bank of Africa fɛ. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Libi. A yirala k'a fɔ fɛn min ye Libi ale chef d'état-major général ye, ni a bɛ wele ko Mohamed Al Haddad, a yirala k'a fɔ daba masa ka wele sera ale ma desanburu kalo tile 23 san 2025 kɔnɔna na, ka sanga ni avion bin dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ ye. A yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tun bɔla rencontre la ka ɲɛsin Turki ale yɛrɛ kɔni militaire responsable dɔ ma. An bɛ Ala deli bada nɛma, Ala ka a di a ma. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ na.